Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا عدد نعمه وافضاله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين ذي قلب الرحيم القائل فاطمة بدعة مني فمن أغضبها أغضبني وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى صحابه الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين أما بعد ambade shirfla tv lagebo amofo ka wale nyumando ka obedo kiramanto yala ka deli ala fe aka hinena aka kishi ako jiri nini au kelengele na bela jelinka kerengere ni yala wajulu kene kanbaw ala kiraba alayhi salam aba fanyana aka kuma kan sanmando la ko Fatima alayhi salam ko Fatima ye ale farsoko dode ko ni mo mi Fatima toro abena fo i ale kira toro ode hukmuna kaula donya ka foyena yaye mal jamana na seku region na a cercle mi nuba wele santoro ani karantela akina kimi nuba wele midin jamia ansar din islamia tonde minumbi santoro ni karantela midin komite la dado bolo amba Fatima alayhi salam ani kafara abona sanmonka nuka bangelu sira ubuka nisoja anuka nyakarli jira damamala ode hukumuna nyinenta in labenu fe kabe février kalo tle mugan duru ma samba fla antan kononto min keru fe ni wajulu kene basigiliye munga soka Fatmatu Zahra ka bangeli nyanamaya ani kafara amodenke sanuma waliyula Sheikh Bamadan Haidara noye ankaramoko asiyidi Sherif Usman Madan Haidara faye ale ka fatuli sanyelema tashiblawi kene nunu kunfolaw damlena ni nyokondaw ye mi no kera demsenu fe no de ka nyiningali ke demsenu na amba Fatima alayhi salam aka nyanamaya kan o nyiningali nunu na mogo misera ka jabilike ola uye jonjon ta kadi uluma o kofe kene ima baw ani ka fara kene insiki baw no ye midin comité ansardin présent ani ka fara santoro ni karantela sous section présent ka chide ani kene ima baw ani kafara ambalakaw kan ulu yuka nisojaw anuka boyema seku jira ayimi sorola nini awka je anko sheria pie domba e en mitini kaw bolo amin naba bela jelen fo fe manda to soro kana ta to soro ami ala fo kala barkada ka anga section muganu woro bela jelen fo président bela jelen fo kanga comité kemeni bidru ni wolonvla bela jelen fo ka section présent fo kuma janti en bolo suina en nous sokati bi doena en go kuma mancha mogo bi Fatima ta ka histoire mina ambo to karamogo bolo mais ne ka kuma mi suina ko fo ansaru nyana angana en kofle an karamogo madore fa kanga barake ayato angata kuma dona ka kuma do ko wulu ba ka wochi ko dogojola ba ka dogojo abijo wa tijo abijo ne bolo ami do re kan karamo koy si jani kenabi ala bolo ala ka di anama jugu ta fe ka femiye ala ku nye daka ala ku se flamne ala ku nye bamalento ala ku tlo bamalento o se bala ala mo kira bayin kanu ko son sallallahu alaihi wasallam anu son jalendo ami folo ka foli segi dafen kuntigi modema no de Said Sherif Usman Madan Haidara amba le de ka bonya kene kan suina amba le de ka wasa kene kan suina amba le de ka no fetugula sabu ala sonaka aw ni beke ale dewnye ola anu sanjale ambi kana minga aforawye amadugo amba no de muso bela kuntigi minga fsa muso bela jelenye na fa kafsa be
Fatimatu Zahara an b'ale de ka anniversaire kɛnɛ kan koba fila de tilala ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ma da Fatimatu ka anniversaire fana kɛnɛ sɔrɔli ma bi su in na ani min farala ɲɔgɔn kan o de ye wolofa ɲuman ye min jɛna den kɔ k'a di diɲɛ ma ka diɲɛ nafa ni Ala y'a dɔ a ye Seydi Sherif Ba Madani Haidara Ba Madani ka kɛnɛ de ye nin ye ka fara a mɔmuso kan Fatimatu Zahara o la koba fila in an y'a kɛ tasibila ye ka tila k'a kɛ nisɔndiya ye sabu ninnu kanu ye o de bi mɔgɔ sanuya o de bi mɔgɔ kɛ ka Ala ka bonya sɔrɔ o la Ba Madani jɛna a den kelen kɔ k'a di Ala ma Ala sɔnna k'a wasa ni an bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛnɛ kɛ wasa ye n ka président tɔgɔ la Yakuba Deno an bɛ kɛnɛ min kan bi a ma dogo an ba Fatumata ka kɛnɛ kan kɔfɛ ni muso ka kɛnɛ de ayiwa an b'a lajɛ an balimamuso bɛɛ lajɛlen fɛ u ka kɛ ladegeba ye an ba Fatumata la n'o kɛra n hakili la ɲɛnamaya a bɛ diya an bolo donc comme su taara an bɛ foli di nabaa bɛɛ lajɛlen ma min bɔra yɔrɔ jan ni yɔrɔ surun ni ma k'a fɔlɔ ni kana k'a laban ye Ala ka ɲɔgɔn caman yira an na sɔli ala rasuli ne baden alisilamɛw ne b'aw fo ni kelenya foli ye n'o ye alijinɛdenw ka foli n'o ye salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu anw nisɔndiyalen no su in na anw Fatumata tɔgɔ ani muso bɛɛ lajɛlen ba kira denmuso su in na y'o ka anniversaire ye anw musow sewalen de don anw nisɔndiyalen no an ka kɛ ladegeliba ɲuman ye an ba Fatumata ye bari an fa Fatumata jogo kun ka sanu a kun sabalilen de don ne b'a ɲini musow fɛ an bɛɛ k'an ba Fatumata ladege a ka sabali la ani bonya min kun bɛ an ba Fatumata yɛrɛ la a kun b'a furukɛ sanuman bonya togo min na an k'an ba Fatumata ladege n'olu ye bari don dara an ba Fatumata ni Seydina Ali o kun bɛ masala la o fɔra ɲɔgɔn kɔ kuma dɔ la an ba Fatumata y'a ɲɔngiri ka yafa deli a fɛ fo siɲɛ 70 dɔw ko 70 dɔw ko 72 riwaya caman bɛ yen olu ko 70 dɔw ko 72 ne bɛ fɛ an muso tɔ an k'an ba Fatumata ladege ni sabali ye ne bɛ min fɔ musow ye an ba Fatumata sabalila de anw ka sɔrɔ ka bi ye an yɛrɛ ka sabali an denw ka se ka don dɔ ye an kɔ kuma janti ne fɛ su in na ne nisɔndiyalen no n sewalen ne don alhamdulillahi an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min sɔnna ka nin jamaba in gafo Ala ka diinɛ tiɲɛ sira kan jama ka ca jama kafo yɔrɔw ka ca kɛnɛbaw ka ca nka kɛnɛ o kɛnɛ sigira Ala n'a ka kira tɔgɔra o de ka bisa kɛnɛ bɛɛ ye wa o kɛnɛ de bɛ laban o la alisilamɛw kɛrɛnkɛrɛnniyara an balakaw aw minnu ye Zaharaw ka mawuludu sigi a ye baaraba kɛ n'a sɔrɔ aw ni Zaharaw yɛrɛ bɛ kurun kelen kɔnɔ o kurun kelen ye jumɛn ye k'a dɔn ne ye danbetigi ye k'a dɔn ne fa ka bisa danfɛn bɛɛ ye ka tila ka ko to i cɛ taara o de ye Zaharaw ye aw silamɛmuso minnu bɛ yan a y'a yɛrɛ filɛ jɔnni n'a cɛ bi cogo di e de b'i yɛrɛ dɔn n balimamuso nka i ɲɛ bɔnna e bɛ k'i daminɛ cogo min i b'a dɔn mɔgɔ si tɛ se ka Ala sɔrɔ ka Ala kira sɔrɔ ka tawasilu kɛ ni Ala ka maa ɲumanw ye k'a sɔrɔ i yɛrɛ ma kɛ maa ɲuman ye o la n'a bɛ Zaharaw ka mawuludu bonya ko Ala kira denmuso don a bɛ tila ka Zaharaw ka mawuludu bonya ko a y'a ka maabadenya bila ka tugu a cɛ nɔ o mana n'aw y'a yɛrɛ lajɛ a b'a sɔrɔ nin ye walanda ye min ka bon an karamɔgɔba muso ye kuma min fɔ sisan Zaharaw kɛlen ka yafa ɲini a fɛ ko dugu jɛlen ni Ala ka ciba nana bɔ a ye ciba y'a ɲininka a ko i sira si cogora min man ɲɛ a ko tiɲɛ don sura ne ni balimakɛ Ali ya fɔra ɲɔgɔn kɔ ne ye yafa ɲini a fɛ siɲɛ 70 ni dɔɔni nka a bi yafa ma tuma min na o y'a sɔrɔ dugujɛ waati surunyana kira ko a ma yala Aliyu yafara wa a ko ɔhɔ kira ko ni Aliyu kuma yafi ma ni kun zara yanni ka dugu jɛ i su selilen ne Mamadu kun b'o haramuya n yɛrɛ kan o ma silamɛmuso kɔni k'a dɔn tuubi kɔfɛ Ala ɲɛsiranya kɔfɛ seli ni sun kɔfɛ ni m'i cɛ dɔn foyi t'i bolo ni fu tɛ parce que i bɛ laban jahanama kɔnɔ
urawe nafa bay zaraw ka kura kuma kundala surunya kama mimi ndi an dumisanu ma zaraw de min be ko al Hussein ana bab mi dumini ke nyomve nga wati do sira minge Hussein bana dumini kama al Hasan bana dumini kama bafe ay ni yoro lame kusbe abako ama yala jogo do bangena na mi ba dumini ke rawa akola ako ngane sirana nene bi duminna femi bi dumini safe no kadi nene bolo beno makota edu yene bay ka soro nege bira ne kana labanga ke danga de yo sababura Fatima de ok mana dumini safe sugo tali kabu bangba nyekoro no bi mo ke danga de eminti bangba yere ni sogo mai makota ka makana e joni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh o kɔfɛ an karamɔgɔ ba Seydul Fadil Mumin Bagayogo ale nana kana kuma an mɔkɛ sanuma yi n'o ye waliyula Sheikh Bamadan Haidara ale nana kuma ɲɛ cɛkɔrɔba sanuma in kan an ka jɛ an k'o fana seereya su in na anw bɛ fɛ ka mun fɔ mɔgɔw ye o de ye barikada ye nashkurulaha ala nimatihi ala i ye nɛɛma min k'an ye ala i ye bonya min k'an ye ala i ye karama min k'an ye ala k'a jira an na k'a jira e la k'a bɛnn'a ma Allahu akbar tiɲɛ ni ala ka nɛɛma ye koyi Bamadan e Bamadan ni di anw ma ka cɛbɔ Bamadan na k'o di anw ma o de kɛra anw ka sababu ye o tuma na Mali bamanankan dalen la fɛn dɔ bi yan ko yɔnni ka ɲaŋa fɛnba fufu nɔ na fɛn min y'a sama ko ɲaŋa o la siga t'a la Wilibali don Haidara ka bon wallahi Haidara ka bon wallahi Haidara ka bon nka fɛn min ye Haidara sababu ye a dɔ k'o fana tɛ fɛn fitini Bamadan anw ka barikadali la an bɛ ala lamɛn ala ko cogo di suratu Bakara a aya 243 la a ko cogo di a ko inna allaha lazu fadlin ala nasi walakina aksara nasi la yashkurun Allahu akbar karamɔgɔ wala anw ti kɛw ye ala ko i k'a dɔn ale ala ko ale ye fusamandi ye batigi ye jɔnni ka ala nasi jɔnw kan buna adamadenw kan fɛn min bɛ yen n'o o t'u fɛ fɛn min bɛ yen n'u mago b'a la n'u t'a sɔrɔ fɛn min bɛ yen n'o y'u ka hɛrɛ ye k'o caman kɛ u ye ni Bamadan ye nin ye n ka aya fɔlɔ ye a aya filanan ala ye mun fɔ an ye barikada la a tɔnɔ ye jumɛn ye ala ko cogo di suratu nisa'i aya 147 ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran aliman Allahu akbar ala ye mun fɔ ko amanga ala yɛrɛ ye ko munna ala bɛ aw ɲangata tuma min na n'a ye ala barikada Allahu akbar ja barikada ye koba ye koyi ala bɛ mun kɛ aw la ala bɛ mun degun se aw ma ala bɛ mun tɔɔrɔ se aw ma tuma min na ala ye nɛɛma min k'aw ye n'a ye ala barikadaw la ka tila ka da ala la k'ala barikadaw kan a ko la ko a y'a faamu nin bɛɛ sabatilen kɔfɛ ala ye nɛɛma kɛ aw ye aw yɛrɛ y'a dɔn ko tigi wɛrɛ tɛ na ko ala ye nin nɛɛma min k'aw ye k'o diyara a ye ko a kana siga dɛ ko barikada masa de ye ala ye wa dɔnni tigi don ni ala ka kuma di anw barikadabaw kan tumana jɔnw k'a faamu ni ala ye wale ɲuman k'i ye ala ye fɛn dɔ k'i ye fɛn min se t'i ye i ka fanga tɛ fɛn min sɔrɔ a fɔ ala ma dɔrɔn ko a ni ce o la an badenw inshallah o tumana ka mun fɔ an ɲɛna Bamadan yɛrɛ kun ye jɔn ye almarhum n'o ye ala ka jɔnba in ye jɔn min kun bɛ yen
jone kundo na kumbisira alanye sira nya jomba Allahu akbar ala yi ba madani di ama kabe san bakele keme konondo ani mugani kili Allahu akbar habele bele ba madan a fay ni joni mu'min libele ba madan fa ku joni no ye haydara mo ke bayni habele bele fa fallaji Allahu akbar laji haydara habele bele haydara abba ku joni no ye haydara mo musoyi o de ashta sangare habele bele Allahu akbar upmana ka movie ba madani yere ka nyinama yalla tanke ala mako bala abi fega ga jodan mambwala o ye mi voanya na tamani nga were neka o de mogode tse ka nyinama ya be ka ta ka finengen yalla kana ta ka makoroba yama fo ka ta sa sa yali mogode tie ku bi se ka fo ko ni jugo inde mi ba madani Allahu akbar bele bele opmana nu ode no ma kenge jonde be kenge may few bulbal akabara kamo vinya na cheni ni bi ke cheni bi bara ro dama do de la bulbal do bamadan gabbara a folo commerçant kundu bele bele commerçant jati fulana abi seneke sabana abi monike bele bele okmana iba jetemine jamana kono ni cheni bi ke cheni be ni zabaindila jago kelaw ka namara fenti soro mina min di doala bu kale ko wallahi ko lu era ta soro nina o kunda lela wallahi utikayo aleti koy haydara na seneke ala kunye girejiga model do de dama sadira amana bolo do jien fen o fena ala ni mbina ison dembala o dingama o girejiga kama amana bolo do jien fen o fena abiko la kenge Allahu akbar mogo kundo fana mogo min be na karele do na yere son veille o de ka dogo wallahi bulbal do dara el gina an nafs wallahi ni bi kariya nyini ni bi wasanyere nyini che min garela na ayere kunye o de ma bayai Allahu akbar ma bayate fiu ye chugoyi ma bayaye ma min garela na yere ala ye min da ma kuranui ateta fe o mi ba madan wallahi o ko ka faraw kan ba madan kunye cheye fon seri kundo na yi son ala haydara nana jaydara mata shuye kuyi ya mata shuye bulbal do dara haydara mata suye de ni ba madan ko ni ba madan ni kunyi son ibi jore de ko yala ko konat na minena Allahu akbar chay ko ay chaya do ka faraw kan ngui mango ba madan ku zahidu ngo alanya tranya jongundo sababu kili ndoro wallahi afore ye ko ba madan ke dendaya sira hake mema Allahu akbar ay development soro kra musui o mashi soro amena kasra madin wala soro ay ala wele de ko ala niye dindinema mba kitay mba blaybul wallahi ni kuma bawdi wala da bawde bi boni kuma nungono sikatala maryama bayim ga alifana yo nyogona di kew sikatala ko ala ni dindi ya ko mbaketi zakariya o fana aka dingo gelale ay ala weledi ko ala min bi maryama sodiri dela min da kuma ko ala kale sodina Allahu akbar anale de ni de zorola no kera haydara yi mbi feka ka ala entran juya fiyena muna naw yi war soro yani naw yi de soro amba toko da jonde la ni ma toko da karamgo bado la ba toko da singula dola sikatala fetiki do ko na gere la domina ko na doni ngaku Allahu akbar sikatala haydara afa ba madani mbi feka mu vie
cɛ min b'a fɔ k'a b'i disi gosi ka kɛra ni Haidara ta ye disi gɛrɛ yɛrɛ la e disi tɛ foyi ye hali a tɛ cɔrɔ ni disi bɔ Allahu akbar Allahu akbar basabu cɛ min ye Haidara nati kana n'a ye dugukolo kan ale ye baara de ban ka sɔrɔ ka se ne ko i b'i disi cogo la i b'i yɛrɛ fa i b'i yɛrɛ fa dɛrɛ mototigi kɔni i ka jama kɔni mana se ko jalaji jɔli sirada la k'i bi t'i ka moto tiyo la ta i b'i yɛrɛ faga bilahi Bamadan a ye den in de ta k'a di cɛma cɛ min bɛ yen ni fanda don o ye Ala ye siranya dan di e bi diɲɛ fanda e b'o dɔn hali mɔgɔw tɛ sɔn ka don a la ko ni don nana k'a b'i ka wari ba o ye misiri welelaw de ye misiri wele ni don nana b'a fɔ ko kuma jumɛn o bɔ nin na dɛ Bamadan ni ko a ko nin ye Ala somɔgɔw de ye n bɛ den di o ma a y'a di o de ma maa b'a fɔ o ma k'o kun tɛ siran Ala ɲɛ maa b'a fɔ o ma k'o kun ye maa nataba ye la o kumana a ye den min di o fana kɛra ten de o ka jugu ye o kumana n bɛ fɛ ka min fara i kan a ka Ala ɲɛ siranya na i y'a dɔn tuma min na ne Haidara n'a sera kalanna don ye u ye mun kɛ u y'a ta ka taa don ekɔli de la a donnen ekɔli la a ye miiri mun na ko ale ma Ala ka layidu dafa la ilaha illallah cɛ min kun bɛ yen ne Haidara kun kalanna maa t'a fɔ ko maa bɛ sigi a ni peredaya cɛ ko ye Ala kun y'o de ban Bamadan ko cogo di a ko a tɛ to ekɔli kalan in na ko n b'a bɔ ka taa don kuranɛ kalanni na o ye Ala ta de ye a taara ɲini a kɔrɔw fɛ ka Haidara labɔ yen ka taa di a ma karamɔgɔ yɛrɛ baga ka taa di karamɔgɔ ma Segu Sada Bun Umar Ture a taalen karamɔgɔ taara kalan kɛ de i b'a fɔ ko nin fetigi ni Ala ye hɛrɛ kɛ cɛ min ye i b'a fɔ ko den tɛ ka taa kalan kɛ misikɛnɛya kɔnɔ a ma yɛrɛ baga don dɔw kuma nɔgɔn dɛ ka bɔ so ka se kalanyɔrɔ la o kun bɛ kogo sumaw de bɛlɛ sadiri a ko Ala ɲɛ layidu min ta ye Ala ne bi den d'i ma wallahi den ka kɛ sini cɛ ye o b'a la ko fɛn zuruyalen don ka ban kumana nɛn dɛ ka taa yɔrɔnin dɔ fɔ ye k'a bila yen o ye jumɛn ye Bamadan a ye Haidara lamɔ cogo la min ye lamɔ cogo ɲuman ye an karamɔgɔ yɛrɛ ye nin de fɔ an ye koyi Bamadani Ala kun ye feka ye a ma yɛrɛ baga moto bɛ so kɔnɔ nɛgɛso bɛ so kɔnɔ nka Haidara tɛ se ka yɛlɛ a kan ko mun na ko balima tɔ minnu bɛ so kɔnɔ yin ni seba tɛ olu ye n'ale ye nɛgɛso d'a den ma k'o boli o kuma na tɔ ninnu da bɛ kɛ cogo di ninnu ba de ta ye kelen min bɛ nɛgɛso bɔsi a kɔrɔkɛ den la k'a d'a yɛrɛ den ma a ka nɛgɛso bila olu ye kelen n'i y'i ka nɛgɛso to nin bolo a b'a tiɲɛ nka nin de k'a fɔ ko n t'a di a ma juguya tɛ dɛ ko n balimaw denw bɛ yen k'a tɛ olu fɛ la ilaha illallah nin ni maa man kan Bamadan a ye min ɲini ni Haidara ye Haidara y'a dafa ayi c'est-à-dire Bamadan ni su in na dɛ cɛw a y'a faamu dɛ ko aw de ka kan ka kɛ Bamadan ko bi ye cɛw ka do de ye musokɔrɔba in a ye min bɔ Bamadan ko la ko Bamadan a ko hɔrɔnya bɛɛ tun bɛ Bamadan na o kumana cɛw jɔnni bɛ se ka Bamadan ladege
an kana fɔ a tɛ dɛ a fɔ kun de ye ko an k'a ladege n'aw ko a bɛ Bamada ni den nɔfɛ mun na aw tɛ se k'a fa ladege an b'a ladege ladiri de kun don sabali jɔn kun don maa karilen don ni nana juru t'a fɛ a t'a kani ni dɛsɛnna ni nana a bɛ dɔ wɛrɛ fara a kan cɛw belebele Allahu akbar o b'a lakali a ka wagati labanw bɛna surunya waati min na a ka juru min bɛ mɔgɔw la a ka juru min bɛ mɔgɔw la a y'a papiye de fara ɲɔgɔn kan ka dingɛ sen k'a don a kɔnɔ wallahi anw b'an den wele hali n'a bi faransi ko na yanni n ka sa n ka n ka juru bɛɛ papiye d'i ma n bɛ fɛ ka mun f'u ye o ko yɛrɛ lafiya a ye san wole kɔfɛ taara n don n'i ka so kɔni ma o kɔni surula ka ban an bɛ dugawu kɛ Bamada nin ye yarabi ala ka saya k'a ma lafiya ye ko a den ye baara min k'a kɔfɛ yan n'o ye Sherif Usman Madani Haidara karamɔgɔ karamɔgɔ min ko ni ne y'a bato bɛlɛ yɔrɔ min na ko diɲɛ wuli b'a sɔrɔ yen wallahi a ma deli ka wuli i ɲɛ bɛ mɔgɔw la tulo la bɛɛ b'a ta fɔ so de kɔnɔ koyi dɔw bɛ t'u ta fɔ réseaux sociaux sanfɛ a ye jigin kɛ a bɛ Janginɛbugu yɔrɔ dɔn a ye réseaux sociaux ko tɛ o karamɔgɔ to yen n'a ka kalandenw fɛ dɔrɔn olu b'i dɛrɛ i bɛ kan wɛrɛ fɔ ne ma fɛ yen ko jaabi ye dɔ sɔrɔ n k'o taara k'a ka verre to ka tila ka ɲininka ko ale ka verre bɛ yan jaabi k'u ka poche kɔnɔna lajɛ a y'a bolo don a ka poche kɔnɔ a ko n karamɔgɔ a ko a bɛ yan i y'a dɔn o tɛ Haidara ye dɛ o ye Haidara ka kalandenw ye k'u ka cu ka sumaya Bamada ni den ni cɛ tɛ kelen ye a ye minnu lamɔ fana olu fana ni maa tɛ kelen ye n y'o de f'i ɲɛna anw b'an disi gosi ni wale de ye wale kuma tɛ dɛ ayi an ka taa terrain kan dɔrɔn ni joueur n'i ko k'i ka joueur ka ɲi an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ba n'an ɲɔgɔn sɔrɔ 3-0 kalamani don tako 2 t'a la o alfitiri k'a ka file ɲimi k'a ka carton file anw t'i takile fiyewu ni n'an y'a sɔrɔ dɔrɔn k'a tɛti k'a bila jɔ la kulubali don ko ala ni ce ko ala ɲɛna ma an bɛ ala fo k'a barikada ko ala min y'an karaba k'an bila Haidara kɔ ko a ni ce ala ɲɛna ma ne bɛ n dɛ k'a bila yan su kelen tɛ tila bɔ su kelen tɛ tila bɔ k'a deli ala fɛ Haidara ala k'a si janya Haidara jugu ala ka n'u fa dɛ o y'a yɛrɛ ka kuma ye nga ala ka doni daw kunna a kana muso sɔrɔ k'a jigi kuma tɛ cɛ ma ala k'u sara fɛn fila la Haidara jugu ni min bɛ kana ala k'o kana nka ni min tɛ kana ala k'a sara fila la e b'o fila dɔn muso jugu den jugu ala kana lafiya d'u ka so fiyewu ala k'o kɛ kira Muhamadu kama ala k'o kɛ Aliyu kama ala k'o kɛ Fatumatu kama ala k'o kɛ Hasanu kama ala k'o kɛ Husaini kama alayhimu salatu wassalam o kɔfɛ Seydul Fadil n'o ye Sheikh Adam Jabi ale nana kana kuma ye shirifuw lahɔrɔma shirifuw bonya kan a n'u ye tɔɔrɔ minnu sɔrɔ ani Anba Fatima a ka baaraw a n'a jɔyɔrɔw kan an ka jɛ an k'o fana seereya ka kɛnɛ kan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo bi su in na i n'a fɔ kumalatɔw y'a fɔ cogo min fila de don an mɔkɛ Bamada ni ale ka banni o bɛnna le 26 février 1976 bi su in na y'o yɛlɛmɛ ye san yɛlɛmɛ ye an karamɔgɔ Seydil Fadil Mumin Bagayogo hakila a bɔra a ye dɔ fɔ aw ye cɛba in kan o tɛmɛlen kɔfɛ sura sous-section an jɛla ka Fatima ka bangeli ɲɛnɛmaya
suina comité tɔw bɛɛ farala anw medininkaw ka kana medininga Fatuma ka su ɲɛnɛmaya an b'u fo jabi cɛ o cɛ muso o muso denmisɛn makɔrɔba fɛn o fɛn farala an kan nin suba in na kana jɔyɔrɔ jira kira ka denbaya kanu na an b'a deli Ala k'a k'an ye bonya ye k'a kɛ jurumu yafa ye hami minnu n'o banna nin kɛnɛ ninnu kan Ala ka hamu bɛɛ dilan n badenw caman i bɛ fitinin de fɔ a la n'an y'a daminɛ hali n'an m'a bɛɛ sɔrɔ an bɛ dɔ sɔrɔ a la kira mɔdenw u tɛ se ka fɔ ka ban jango shirifu mɔmuso jɔn bɛ se k'o fɔ ka ban mɔgɔ si Fatima Zahara mais an bɛ min kɔni fɔ a ye n badenw n'i y'a ye an ye ɲininkali ninnu kɛ an k'a dɔn an kan ka mago don an ka maabaw la Fatima Zahara a bɔnnaw caman tɛ fɛn dɔn a na an kan ka o kɛ o de la an ye Ustaz Ali bila a ka ɲɛfɔli k'o la a bɛ hakili t'o la an bɛ fɔlɔ ka min fɔ o de ye shirifiw u sɛgɛnna u ɲanina mun kosɔn anw bɛ kisi mun kosɔn badabada dayɔrɔ an bɛ lafiya mais mɔgɔya laada ye o de ye maa min bɛ kisi ɲini mɔgɔw ye u ka jugu o de ma u bɛ de tɔɔrɔ wa a ma kɛ Ala ɲinɛma dɛ n badenw aw k'a faamu Ala yɛrɛ ka kɛ de y'o ye k'i lajarabi k'a lajɛ ne Ala kanu b'e bolo cogo jumɛn n'a y'a ye a b'i sɛbɛla a b'i ka bonya d'i ma lahara nun tɛ ninnu kun man ka sɛgɛn shirifu sɛgɛnna de mun y'u se anw fɛ yan farafinna u k'u ti balo de don tɛmɛna nin silamɛya nin kɔnɔ kira fatulen kɔfɛ Sacha o sirifi de tun bɛ yen donso bɛ taa fɛlɛ bɔ sogo la cogo min sirifu kun bɛ fɛlɛ bɔ ten de n'i y'a kelen sɔrɔ faamaw bɛ yen u bɛ nafolo caman de d'i ma dɔw yɛrɛ ye sirifiya tɔgɔ bɔ u kan mun ka sɔn u na se ka kisi nin bɛɛ tɛmɛna kitabu bɛ yen n'i y'a kɔnɔ lajɛ i bɛ sɔn min k'a fɔ ko kun bɛ sen na kamalenin bolila de sirifi don faama n'a ka mɔgɔw b'a kɔ kasoladon tɛ dɛ ayi u b'a nin de nɔfɛ a bolila ka don cɛkɔrɔba kan cɛkɔrɔba n'a denw sigilen bɛ dumuni na a ko n dogo ko nun tɛ u bɛ n kɔ u bɛ na n fa cɛkɔrɔba y'a dogo sirifi don a dogolen faamaw nana ko yala sirifiden bɛ min cɛkɔrɔba ko mɔgɔ ma se yan u k'a donna an yɛrɛ de y'a dontɔ ye sirifu don kama k'a kisi cɛkɔrɔba y'a denkɛ dɔ bolo kɔnkɔn ka bɔ dumuni na ko a filɛ a y'a minɛ ka taa la ilaha illallah muhammadu rasulullah u ma dɔ wɛrɛ kɛ dɛ u y'a da k'a kantigɛ k'a faga nin de tun bɛ sirifu nɔfɛ n badenw a bɛ lakari lahara dɛ k'aw hakili jigin aw kana sen don an na ayi kana sen don an na n'i ka di yɛrɛ ye n'i tɛ fɛ jɔrɔ jigitigɛ kamanagan kunangoya k'i sɔrɔ lahara i sen bɔ a la ala de ko ten suratu shure kɔnɔ aya 23 qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddatu fil qurba ko Muhammadu ka kiraya sara foyi t'a la ne ala fɛ illa al mawaddata fil qurba
fo aw k'aw hakili to Muhamadu bɔnnaw na nin de ye kira ka kiraya sara ye u dɔgɔyali o de ye ka sara ye abada k'u tɔgɔ tiɲɛ ka kajibina daw kan o de ye ka sara ye k'u nege bɔ diɲɛ na o de ye ka sara ye ni Muhamadu kɔni bi surunali don ni nɔ sɔrɔla na lahara i bi gɛlɛya sɔrɔ dɛ siga t'a la bade a ye miiri diɲɛ ye don caman ye siga t'a la wari mana diya fɛn dɔ ka di n'a ye siga t'a la dɛrɛ kana to wari nege minɛ dɛ danger dɔw bɛ yen mɔgɔ cɛman y'o na dɔɔnin don a wari dɔw tɛ dun ka ban i bɛ taa Ala sɔrɔ yen e ma kɛ maa si jugu ye Ala ye minnu suganti k'u kɛrɛnkɛrɛn Ala ko a ka kuranɛ kɔnɔ suratu azabi aya 33 na ko innama yuridu llaha liyuzhiba ankum rejisa ahlal beiti wa yutahhirukum tathira Allahu akbar kira somɔgɔw ne yɛrɛ Ala de bi fɛ ka nɔgɔ bɛɛ b'aw la k'aw saniya saniyala maa minnu saniyala Ala fɛ an ka ngolu to yen dɛ n badenw bonya bɛɛ ye bonyatigi ta ye hɔrɔn kɔni n'i bɛ fɛ i ka hɔrɔn ka dafa i ka bonya ka to yen bonyatigi bɛɛ ka bonya d'a ma Ture ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn kala Rasululahi kɔ ni ne ko n bɛ ka fura feere minɛnw ta a na ɲɛ Ture ne fana taara k'e bɛ mansɔnkɛ ka turu wɛrɛ ta a na ɲɛ an na segin mansɔnkɛ ma koyi mansɔnkɛ fana mana Amadi ka bire ta o fana tɛ ɲɛ o bɔ dɛ Amadi fana mana bozokɛ ka jɔ ta a na ɲɛ o bolo a ye Ala ko to kira somɔgɔw ma olu de ba ka kan n'a ye u b'a ɲɛdɔn dɛ kira somɔgɔw Ala ye kɛr'u fɛ de kabako de bɛ kira somɔgɔ ko la Allahu akbar Ture bɛɛ n'i ka danaya don bilahi Ala anw y'a kabako ye Ture n bɛ nin fayida d'i ma kana ɲinɛ dɛ n'i kamana gana ka gan kamanaganw bɛ ɲɔgɔn ye kamanagan dɔw bɛ yen o ye n ka n da k'a kɔnɔ ye a dɔw b'i si ɲɛna ya dɔw tɛ telimani ye dɛ nka n bɛ telimani de ma ni tubabuw k'a ma ko vite fait nka k'a kɛ joona n'o kamanagan b'i la nin tɔgɔ duuru kana ɲinɛ a kɔ Allahu akbar walaka ni kamana gana Muhammad Ali Fatima Hassan Hussein a fɔ Ala ninnu kama dɛ Allahu akbar n bɛ fɛ i k'a kɔrɔbɔ e mana kamana ga cogo o cogo i tɛ Nuhu kɔni bɔ diɲɛ kamanagan mana min ka bon ni kamanagan min ye tufana don tufana wulilen ka diɲɛ bɛɛ kunu n'o ye jiba ye ka diɲɛ bɛɛ kunu Nuhu ka kurun o dalu développera encore sasa Nuhu ka kurun a yera rechercheur dɔw ye ka débris dɔ ta n'o de ye kurun kungurun u y'a ta ka u lajɛ k'u don mansinw na k'a lajɛ Ala ye dɔnni nɔgɔya mɔgɔw ye u y'a sɔrɔ sɛbɛnni dɔ b'a kan kandɔnnaw irisi b'a la mɔgɔ ninnu bɛɛ défininen don u y'olu de bila u ka jiri kungurun in lajɛ recherche nana sabati ko Nuhu ka kurun jiri don mun nana ye tɔgɔ minnu b'a kan
tɔgɔ 5 don Allahu akbar. a yera ni ne kun sɛbɛlen don Nuhu ka kurun na nin tɔgɔ 5 in de Nuhu ka kurun kisi Allahu akbar. mun yela la Muhammad, Fatima, Ali, Hassan, Hussein olu 5 de don Allahu akbar. Jabi. Shirifiya tɛ tulo ye dɛ Fiyaw. Ture taa Kulubaban président ka wulu bi don hali mɔgɔ t'a fɔ k'a kɛra de e ka don bani o t'anw yɛrɛ fɛ yen siga t'a la Ala y'a jira ale bɛ Muhamadu fɛ ni bɛɛ ye siga t'a la Muhamadu fana ko Fatima bid'atun minni faman agdabaha agdabani belebele ko Fatima ye ne yɛrɛ sogobu dɔ don ni maa min y'a ladimi o ye ne dimi siga t'a la ka tila k'a jira n na Fatima ye ne sogobu ye ne de ye Fatima ye Fatima ye ne ye kuma lasurunyana kɛlɛ dɔ kɛra dɔw ma taa kɛlɛkɛyɔrɔ la kira dimina o degu la sahaba ninnu nana yafa ɲini a sahaba dɔ bɛ yen o ko ale kɔni a taara a yɛrɛ siri misiri pied la Allahu akbar ko ni Muhamadu ma yafa ale ma ka na ale foni u k'ale to yen a bɛ sa yen kuma nana se Muhamadu ma a ko Fatima ma taa foni sabi Fatima ye ne dɔ ye o bolo mana min foni ne don o kɔrɔ ye di Fatima ye ne dɔ ye ne ye Fatima dɔ ye n badenw ni maa min ka kegu i kan ka kira ladege siga t'a la an bɛ kira ladege dusukun na de fɔlɔ n'i ka kira ladege kɛra bonsibila ye n'o ye kɛnɛmana ye finidon ye n'o ye yeko ye e y'a jɛ kira kan ka ladege dusukun na parce que fɛn min bɛ dusukun na mɔgɔ si tɛ s'o la Ture kira kan ka ladege dusukun na cogo di kisi n'a b'a kan kira yɛrɛ wulila k'i jɔ a denmuso ye kira ye min bonya anw kan k'o dɔgɔya a man kan n'i ye nin ye ko sirifi don nin ye Fatima joli dɔ ye ni kira ka bon i yɔrɔ ni sirifuw ka bon i yɔrɔ n'i bɛ Ala fɛ n'i bɛ kira fɛ i kan k'o bonya kira ka bonya na kisi n'a b'a kan maa si ma ninnu bonya fo Ala k'i bonya n baden ni ninnu kɔniya dɔɔnin b'i la sini dɔrɔn walama su in na i tulo bɛ n kana dɛ e tulo bɛ n kana bi i ŋaniya yɛlɛmɛ i ka tila k'i yɛrɛ lajɛ n'i ti pɔsɔni dɔn ninnu kɛlɛ y'o ye bi su in na Fatima ye musoba de ye an baw Fatima kan ka ladege Fatima kun sabalilen don a muɲulen don muso minnu dafala ko muso dafa man di mais muso minnu dafala an b'a Fatima y'o dɔ ye an b'a Mariyama y'o dɔ ye Ala ye min kɛ Mariyama ye Ala y'o ɲɔgɔnna kɛ Fatima ye cogo di don dɔ la Fatima nana ŋɔminkun 2 ani sogo dɔ di kira ma kisi n'a b'a kan kira ye sogo in minɛ a ye fini biri a kan a ye fini biri a kan k'a di Fatima ma ko fini in dayɛlɛ a ye fini in dayɛlɛ a y'a sɔrɔ tasa falen don sogo ko yala nin ye jumɛn ye ko Ala de ye garisɛgɛ nin ye alijinɛ dumuniw de ye min kɛra Mariyama ye mirabu kɔnɔ dɛ Ala y'o kɛ Fatima ye Fatima Muminatu don u ye min da la nkalon tɛ qu'elle batulu est tahira est naqiya est taqiya est sidiqa ummu abiha nin bɛɛ dala Fatima na a kun bɛ siran Ala ɲɛ don dɔ la kira nana sɔrɔ wari de b'a bolo a b'a ka wari wusu k'a kasa di kira ko a ma nin ye mun ye a ko Ala ka kira ne bɛ fɛ k'a saraka di garibu ma a ko a wusu kun a ko kira e yɛrɛ b'a dɔn nin wari in sɔmi ne k'a bila garibu tɛgɛ a bɛ ben Ala de tɛgɛ sɔmi a ka se garibu ma
ala dunga sani ati foi fe sanu mango o de ya to nya kasadia Allahu akbar che jabi sahara Fatuma kumba che labatu kuma min mi fɔ kuma dɔrɔn tɛ dɛ akila kuma la dɔ ye nin fɔ yan su in na Fatuma n'a cɛ u fɔra ɲɔgɔn kɔ an k'a cogoya lajɛ Fatima e ta si tɛ dɛ aw bi koro fili fɔlɔ de e k'a dɔn ko n cɛ dimina ale y'a ye cɛ ɲɛ couleur de changer la a ye yafa ɲini daminɛ nunta u ma nɛni sama sama dɛ a ma nɛni a ma dɔgɔya kuma dɔ de fɔra a ma diya ye a ye yafa ɲini ka munumunu caparo masa siɲɛ 70 ni kɔ mɛ kira ye mun fɔ yala i cɛ yafari ma wa nin kuma in kan ka miiri dɛ muso i miiri nin na nin ye jɔn ye kira yɛrɛ denmuso e yɛrɛ lajɛ sa i k'i ka kɛta lajɛ a cɛ dimɛ a kɔrɔ a cɛ ɲɛ kuma a kɔrɔ siɲɛ kelen ko ni cɛ kuma yafa ko hali n'a sara ale ka seli tɛ foyi ɲa ye a ka seli tɛ seli dɔrɔn ye dɛ ale ka jɔ a su kun ka ala deli ala yafa ma ko ala kun tɛ sɔn o kɔrɔ ye ko ni muso ni cɛ nusagoyiri kɔrɔ bada tɛ dɛ siɲɛ kelen ko soronnaliti kira ka soronnaliti don aljinɛ na kira ye nin de fɔ an ye dɔ b'a ko ɲɛni nɔgɔya tɛ ka taa e bɛ ɲini k'i cɛ si kɛnɛ den tigɛ a kunsigi gɛlɛn bɛ dɔwɛrɛ t'i ka hami kɔ a dɔw taatɔ sugu la u bɛ fili ka taa tiripando ɔnkɛ musojugu b'a kan i mana ɲɛ ye tile fɛ a bilelen don koyo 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 musojugu nɔ don n b'a nɔgɔya n'i y'a k'i cɛ la i m'a k'i cɛ la i y'a k'i yɛrɛ la walahi ala t'i to yen ala t'i to yen dɛ a y'a yɛrɛ majigin a cɛ ye cɛya ni musoya ye ɲɔgɔn dɛmɛ de e de nana ka n'a dɛmɛ a dɛmɛ a ka hami bɛɛ la i kunlina fan kɛ tugu a kɔ n b'i kɔ muso foyi ma tugu a cɛ kɔ fo ala ka barika don a la muso foyi ma tugu a cɛ kɔ k'a cɛ sago kɛ k'a cɛ wasa fo ala k'a wasa a tɛ kɛya bibida ayi hali ni mɔgɔ donni n'i ka wasa cɛ ala bɛna tigi bɔ yen fura foyi t'a la mɛ i kana kɔrɔtɔnba nin kuma bɛ don dɔ fɛ wa sigilen filɛ ŋaniya de don n bɛna kɛ dumi koyi ɔnkɛ kana kɛ ɲɛgɛnɛ kɛ ka bɔ ko ye ɔnkɛ ale bi courage ta nin sɛmɛnen bɛ a bi cɛ sago kɛ cɛ don dɔ la cɛ bi bɔ siranin dɔ fɛ dɔrɔn ale bi aliba kɛ i y'a tiɲɛ a bɛɛ taara fu fɛ dumi dɛ i cɛ wasa n ye nin de fɔ ye muso i kan ka kɛ zoro ɲuman de ye zoro ye fila ye zoro jugu ni zoro ɲuman zoro ɲuman ye jumɛn ye min ko n cɛ ne b'i kɔ i ko min o de bi kɛ n cɛ min ka d'e ye o de bi kɛ da la tɛ dɛ wale ni da bɛɛ la ni cɛ y'o kɔlɔsi la o ye danaya de don o don n'u ye nkalon di la a ma k'i cɛ ɲɛna dɛ a b'a kale a b'a fɔ bilahi ne ka worokiya tɛ nin ye sabu a ye min y'i la danaya bi san de a bi san ni ŋaniya ɲumanya ye a bi san n'i yɛrɛ yɛlɛmɛ ye parce que mɔgɔ yɛrɛ i ka baara o bi kuma min kɛ i da tɛ se k'o fɔ ko kɔrɔ fɛ yen dɔ ka jɛ kɛnɛma yan k'a bɛ miliyɔn kelen kelen d'an bɛɛ ma tiɲɛ don wa a y'a fɔ kɔni ɔ ni min ye kɛmɛ kɛmɛ d'an bɛɛ ma o fila la jumɛn de ye tiɲɛ ye o tuma na baara farikolo ka baara de ye tiɲɛ ye ka tɛmɛ da ka baara kan sigiw mɛnna an bɛ bɛɛ fo
ka duwawu kɛ ya rabbi ala ka san wɛrɛ jira an na an tɛ se ka bɔ kungo na fiyewu fo kɔnɛgɛden ka sɔrɔ Sheriff Usman Madan Haidara ale ni i ɲɛsina ale ma i hakili bi sigi diɲɛ ka haraka la wallahi ni ɲɛsina ɲɛsin fa ma i hakili bi sigi diɲɛ ka haraka la ale kunbɛ ɲɔnya a bi dusukun ɲɛnɛmaya siga tala Wilibaldo Sheriff Usman Madan Haidara ale kumanɛ a bi maaw bila k'i lamɛn siga tala wallahi tiɲɛ don Sheriff Usman Madan Haidara fusamandiya jirisun don a jiri ninnu a kala bɛɛ ye ladabu de ye wa jiribolow ye dɔnni ye jiridenw ye hakilitigiya ye jiri dili o ye danbe de ye Sheriff Usman Madan Haidara a ka jiriso in hɔrɔnya kabakolo de b'a sɔn jiriso in a bɛ balo maaya dugukolo kan n'i m'a faamu Sheriff Usman Madan Haidara ale de ye dugukolo kɔgɔ ye ni dugukolo tiɲɛna ne m'a faamu dugu mana ci dugukolo mana ci ale de b'a jɔ du caman jɔra dɛ sisan a ka munumunu labanna munumunu in na a tɛmɛtɔ dakuru ɲɛ kelen dɔw ka du cilen ka du fara san 10 a y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan su kelen muso nana a ko wallahi a ye Haidara wele ni ma nin fɔ Haidara y'a tiɲɛ karamɔgɔ bɔlen ale ye tile 3 de kɛ a ma s'u ka duba la ale tɛmɛtɔ donn'u ka duba la ale taara sɔrɔ a balimaw bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan ja san 10 u farala Sheriff Usman Madan Haidara ka dakuru ɲɛ kelen kɔrɔkɛ taara yafa ɲini dɔgɔnin fɛ u ye du bɛɛ yɛlɛmɛ ka yɛlɛ a bɛ ten de ye n badenw a y'a to an ka baara kɛ baara de bɛ maa nafa kuma bɛ tɛmɛ de Sheriff Usman Madan Haidara a jogo maaya de b'a la a jogo a bɛ hakilila faralenw fara ɲɔgɔn kan wa kanu fana a n'a ka maaya a bɛ mɔgɔw ka diɲɛlatigɛ diya ka sogoro k'a la Ba Madan Haidara Ba Madan den ye min di anw ma n'i y'a kɛ kɔgɔji la a b'a diya jogo ti don foyi la f'a k'a cɛ ɲɛ jogo ɲumanya kɔni an b'a fɔ ka duwawu k'a ye n badenw ale de y'an bila nin sira ninnu kan kira ka dɔn kisi ni nɛɛma b'a kan a somɔgɔw ka dɔn diinɛ n'i donna na fɛn o fɛn n'i b'a fɛ i b'a sɔrɔ o fɛnw yɔrɔ bɛɛ i b'a dɔn n b'i fɛ tɛ nkalon ye dɛ balontana ni balontana bi balontan fɛ balontana diɲɛ balontana waraba bɛɛ a b'a bɛɛ tɔgɔ dɔn tiɲɛ tɛ politicien bi ten wa n'i sera kɔmuso fana ma a tɛ nanafɛn bɛɛ tɔgɔ dɔn a b'a bɛɛ dɔn o kuma karamɔgɔ y'an bila nin sira de kan an b'a fo ka duwawu don kɛnɛ kan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ Medinikaw fo minnu jɛra ka nin baaraw sigi sen kan ka duwawu k'u ye ya rabbi ala k'a n'aw sara taɲɛ ala k'o da an n'a ma o la an laada de don Ba Madan den ka kalandenw don an kɛ baya layidu 6 alijinɛ tile don ni balo la n'i ma don alijinɛ kɔnɔ balo kun t'i la dɛ mais sitanɛ de tɛ fɛ i ka don a na min b'a sɔrɔ a b'a f'i ye k'o ka gɛlɛn n'a fɔra n'a kɛ a b'a f'i ye jaabi t'i fatɔ ye a to yen jaabi t'i fatɔ ye dɛ fa bɛ sitanɛ de la kan'a to a k'i sɔrɔ dɛ an ka layidu in ta n'o y'a sɔrɔ minnu bɛ fɛ k'a ta e bɛ fɛ an ka kɛ jamu de ya
jamu do an n'a kɛ ten o kuma o kuma an bɛɛ ka jɛ an ka layidu in ta layidu in tali fɛn gɛlɛnba tɛ dɛ ayi maa bɛɛ bɛ maloya i ka ye suyɛnni na bɛɛ bɛ maloya i ka minɛ jɛnɛya la maa fa don o kuma na a ta ala k'i dɛmɛ i ka k'i yɛrɛ ye parce que e t'a fɛ ka ban mais i y'a fɔ n t'a kɛ min kɛ a bɛ kɛ kabakuru ye i kun e b'i ɲɛ jan k'a filɛ a kana bin kan walahi i bɛ ala sɔrɔ k'a sɔrɔ i ka di ala ye nin fura in de don nka mɛ ture ala tɛ fɛ ala t'a di bɛɛ ma dɔw bɛ yen sitanɛ bɛ su la u yɛrɛ b'a dɔn nin ye tiɲɛ ye nka mɛ a t'a kɛ dɛ ala kana sitanɛ san na tiɲɛ kɔni ni maa kɛra tiɲɛ fan fɛ o de ye kunnadiya ye mais tiɲɛ don e ma taa tiɲɛ fan fɛ a ɲɛna wa nkalon sara ye jumɛn ye halan fɛ ye nkalon bɛ laban kaso de la o tuma na lahara don ala k'an kisi o la an ka jɛ ka layidu in ta n b'a fɔ an bɛɛ bɛ segin a kan n tɛ fila fara ala kan n tɛ suyɛnni kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira in bila baara ɲuman min na kisi nɛɛma b'a kan n b'o kɛ ala ka n'aw dɛmɛ k'a ta fanga da n'aw ma sɔli ala rasul sigi in kuncɛlen kɔfɛ midi ni komite mɔgɔw hakilina min y'u bila ka nin baaraba in kɛ ani u ka nisɔndiya n'u ka bonyamasi u y'o jira ne ni aw ka jɛ an k'o seereya alhamdulilayi an bɛ ala fo k'a barikada sɔni n ka don kuma kɔnɔna na n bɛ an ka sababu ɲuman fo n'o ye kira ye kisi nɛɛma b'a ma ka tila k'an mɔden sanuman in fo n'o ye sherifu usumani madani ayidara ye n'i ye ɲininka ko kun jumɛn na an ye kɛnɛ in sigi an b'a fɔ an ye kɛnɛ in sigi pour que ka sherifuw ka bonya de jira ka sherifuw ka kɔrɔta jira an y'o ye jɔnni fɛ an ka karamɔgɔkɛ n'o ye sherifu usumani madani ayidara an bɛɛ lajɛlen a ye kalansen min don an kɔrɔ ni ala sɔnna a ma san o san bangoni janginɛbugu la an b'a ye an ba n'o ye seyida fatumata tarawele ale bi zahara ka anniversaire fêter diɲɛ bɛɛ lajɛlen bi bɔ a kalama n'an dun ma ɲɛ ni an ko k'an tugula karamɔgɔ kɔ an ko an bɛ fɛ ka karamɔgɔ sago kɛ karamɔgɔ bɛ fɛ diinɛ in ka kɛ cogo min an fana bɛ fɛ k'an sen da karamɔgɔ sen da nɔ na anw k'an ka mun kɛ a n'a ka denbaya n'u ye fɛn min kɛ pour que diinɛ bɛ se ka sankɔrɔta cogo min anw fana k'o ladege o de kɔni hakilina o ye anw bila nin kɛnɛ in sigili la kɛnɛ in nin t'a sigi ko fɔlɔ ye an fɛ ni ala sɔnna a ma san o san kɛnɛ in an b'a sigi n'an b'a kɛ fana an bɛ wajulu kɛ wajulu tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ jeu concours organiser denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ sango u bɛ se ka kira n'a ka denbaya dɔn cogo min u bɛ se k'u bonya dɔn cogo min an kɔni ye nafaba sɔrɔ kɛnɛ in sigi la ala ni kɛnɛ in yɛrɛ sigili sababuya a n'a ɲɔgɔnna caman masa an bɛ nin ɲɛnamaya an ka sherifu n'o ye sherifu usumani madani hayidara ye ale ka anniversaire an b'o ɲɛnamaya asanta an kɔni san kɔnɔna n'an sera ka fɛn o fɛn min sɔrɔ k'o kɛ sherifu ka ɲɛnamayi la ni ala ni kira sɔnna ma an b'an se k'a la ɲinɛn ta de ye bolo filafa farala kan an ye sherifula wele mun bɛ ka fara kan o de ye foli ye hali bi ka se an ka sababu ɲuman ma n'o ye sherifu usumani madani hayidara ye a n'a ka denbaya ala n'olu ka ŋaniya ɲuman ye a n'u ka diinɛ kanu olu de kɛra sababu ye ka kɛnɛ ninnu ɲɛnamaya an fana y'a y'u nɔfɛ ni ala ni kira sɔnna ma fo ka se an fana ka don labanw ma an b'a ɲini ala fɛ an ka tugu kɔni taamasiyɛn ɲuman ninnu na k'a kɛ ka jira mɔgɔ la an b'a ɲini ala fɛ minnu bɛna bɔ an na fana olu fana ka kɛ nin sira ninnu labatoba ye ka tila ka foli lasegin tuguni hali bi k'a se an ka karamɔgɔ ma a laɲini ye mun ye maliko la ala k'a ko ye a b'a fɛ hɛrɛ min ka don mali kɔnɔ ala k'o hɛrɛ don mali kɔnɔ tɔɔrɔ fɛn o fɛn min bɛ yen ala k'a bɛɛ lajɛlen bɔ mali kɔnɔ ka maliden bɛɛ lafiya an yɛrɛ an ka denbayaw la bɛn ni kelenya ala k'a sabati an ɲɔgɔn cɛ an n'an karamɔgɔ ala ka sijan ni kɛnɛya ala k'o dan n'an ma a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an yɛrɛ k'an ma kɔmɔgɔ ɲuman ye ala ka n'an k'an ma fitiriwale
ala kana anga ka denbaya ma fitiri wale. Alhamdulillah ina fɔ an y'a fɔ ye kɔrɔfɔ daminɛ na cogoya min na ni kun y'a ye Mali jamana na Segu region na a cercle la u bɛ min wele Centre ni Karante la a kina k'i min n'u b'a wele Midine Jamiyatu Ansardine Islamia tɔnden min bɛ Midine comité la olu ka kɛnɛba sigilen kan min sigila an ba Fatima alayhi salam ale ka bangeli kama ani an mɔkɛ sanuma waliyula Sheikh Bamadan Haidara n'o ye an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Madan Haidara fa ye an b'a ladeli ladilikan minnu fɔra kɛnɛ ninnu kɔnɔ an bɛ tulo ɲuman Ala k'o di ne ni aw ma ka baara kɛ n'a ye fana Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn.